Anga wale jumano volibe ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin mayina kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaranu ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ an ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a n'a maa ɲɛma a Seyid Sherif Ousmane Madana Haidara bɛ taamana ka ɲɛsin Kayi mara mɔ ka taa kɛnɛsigi Senga forum Segu Kucala ani Sikaso tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya diinɛ kɔrɔlen min ni Muhamadul Mustafa cira ni o ye ɲɔgɔnganu ani ɲɔmagoto diinɛ sabali diinɛ hali bi silamɛw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na cogo min forum kun y'o ye Kayikaw fɛ yen. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Aligérie jamana ka san caman sankunbɛ yɛrɛma hɔrɔnya kadara kɔnɔ o ɲɛnamayara an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka lasigidenso min bɛ an fɛ yan Dawudabugu lasigiden ani jamana maa ɲɛmaw jɛra k'a don ɲɛnamaya bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Mali Silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a n'a maa ɲɛma a Seyid Sherif Ousmane Madana Haidara u bɛ Kayi kɔnɔ nin kuma in na ka sababu kɛ min ye ɲɔgɔnkunbɛba ye o bolodalen dɔ ye Segu Sikaso ani Kucala tɛmɛnen kɔfɛ Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u kɛmɛ k'u kunda Kayi kan taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye hali bi silamɛw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na silamɛya kɔrɔlen min ni an kuntigi Muhamadu cira ni o ye k'o kɛ hinɛ ye danfɛ bɛɛ lajɛlen mɔ o bilama n'an bɛ taa k'o yɛlɛma k'o kɛ hakilina jugu dɔw ka kokolo kɛbaa ye ka ɲɛsin maanifinya mɔ ni ka maanifinya buruja fo ka silamɛya yɛrɛ k'a kɛ siranɲɛfɛn ye Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛmaw ka haminanko de ye k'a lajɛ k'o yɔrɔ in bɔ a la a ka se ka sidɔn k'a fɔ silamɛya diinɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani sabali diinɛ de don a mana maasi ni cɛnni kama Kayikaw fɛ yen min ye a Seyid Sherif Ousmane Madana Haidara ye ani a taama ɲɔgɔn u bisimilala yɔrɔ min na o ye ndolati kɛnɛba min bɛ Kayikaw fɛ yen ni a tɔgɔ da bɛ ko Stade Abdoulaye Makɔrɔ Sisoko baaraw n'u donna yen ni o ye bisimilaliw ye an yɛrɛw ka Sherifila TV kunnafoni ninaw olu caman bɛ a kɛnɛ ka fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ yen bisimilali la Stade Abdoulaye Makɔrɔ Sisoko la o de filɛ k'a fɔ an ka karamɔgɔ belebele ninnu ma ne t'a fɔ an ka dunanw ka tuguni olu ye dudenw de ye olu de ye dukɔnɔmɔgɔw ye nka hali ni dutigi taara dugu la n'a nana dudenw b'a fɔ a ma ko bɔn ko bisimila o tuma ka bila olu bɛɛ lajɛlen nɔrɔ ka k'u nɛɲɛ kɛrɛnkɛrɛnneyala Groupement des leaders bureau exécutif ka bila olu nɔrɔ ka f'u ma k'u bisimila u danse u bɔr'u ka so u nan'u ka so yanɔ arabukɛ ye mun fɔ a ka dunanw ɲɛ an bɛ segin o de kan a ko ya dayfana law ji'tana lawajadtana nahnu duyufu wa anta rabbul manzili a ko e maaba mun n'a bɛ fɔla ma ko an ka dunan a ko n'i nana anw bara i b'a sɔrɔ anw de ye dunanw ɲɛ e de ye dutigi ye ka tuguni e de sago bɛ du kɔnɔ o tuma an bɛ o de f'u ye k'a fɔ k'u bisimila minnu bɔra Bamakɔ o dɔrɔn tɛ Bamakɔ kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen o dɔrɔn tɛ nka an ka Kayi cercle 6 Kɛɲɛba délégation bɛ yan Kita délégation bɛ yan Bafulabe délégation bɛ yan Ɲoro Jɛma Yelimane olu bɛɛ lajɛlen ka délégation bɛ yan an ka dafe dugu belebelebaw ninnu dugu fɛn fɛn n'u dɔnnen don ni diinɛ tasuma mɛnɛ ye n'u dɔnnen don ni diinɛ jɛnsɛnni ye an ka dadafila in kɔnɔ a bɛɛ karamɔgɔdenw bɛ yan a bɛɛ karamɔgɔ mɔdenw bɛ jama in kɔnɔ yan n bilala olu bɛɛ de nɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ma k'aw bisimila ahlan wa sahlan wa marhaban bikum halaltum ahlan wa nazaltum sahlan ala k'aw ka sigi kɛ hɛrɛ ye ka seginni kɛ hɛrɛ ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه
وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلامي على فولينكو على ميان فرانيونكا أنصلي لكو أنغا كرابين كانوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أنصلي لكو أصودنغ سنمونكا أنغا سابانيمون أنغا فوليني سنمبي أو برجلما fama bi kai ani donba fɛn bi kai ya an ka alimami minnu bi kai an ka karamɔgɔ bi kai yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli bɛ a bɛɛ ye. o kɔfɛ aw minnu ye karamɔgɔw bonya ka ala bonya ka ala kira bonya sallallahu alaihi wasallam k'a ka baaraw bila ka mini kuma jumɛn kana sigi nin kɛnɛ in kan, a fana sara bɛ ala bolo, ala k'aw sara hɛrɛ la. Sababu min y'an se yan, ni ala sɔnna an dalen don a la jamana ka ɲɛtaga, jamana ka lafiya, jamana ka basigi ani an yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ yan ka taa hɛrɛ sɔrɔ lahara, o wulikajɔ de y'an se yan. K'a ɲini an n'an badenw an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, an ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. Dɔw ka hakili ko ɲanguma an bɛ dɔw kɔnturu la, mais ne b'o fɔ a ye nin mikoro na yan, ne bɛ ka kuma aw fɛ nka n bɛ segin ala de ma. nin jɛ in ala y'a seere lahara an bɛɛ bɛ segin a kan, a ma dilan maa kɔnturu kama, danfɛn si. parce que anw ye diinɛ faamu cogo min na, anw ni maa tɛ se ka bila ɲɔgɔn na diinɛ na fo ni maa min ko n bɛ da sago. mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin sigiyɔrɔ in na a bɛɛ ye karamɔgɔw de ye, mais u bɛɛ ka kuma na ko Hayidara de ye ɲɛmɔgɔ ye, u m'a fɔ a fɔcogo la, ni u ka baarakɛla de ye, ala b'a dɔn, ala b'a dɔn. anw ka nin ɲɛmɔgɔya ye baarakɛdenya de ye, an b'a kɛ fana ala kama, an ti kɔnturu la, parce que karamɔgɔw de sigilen filɛ nin ye minnu ye diinɛ faamu ka maaya faamu. maa si tɛ diinɛ dɔn ka maaya dɔn ko i ni maa bi kɛlɛ fo ka t'i sa diinɛ ko kuma na, o tɛ yen. parce que an y'an ka diinɛ sɔrɔ kira min bolo sallallahu alaihi wasallam, ni bɔyɔrɔ wɛrɛ t'a la, an y'a sɔrɔ kira min bolo, a sabatilen don, maa ti ɲɔgɔn sama fiyewu k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam kerecɛnw de la ka n'a nɔfɛ a ka misiri kɔnɔ Madina. Madina min Jibrila bi jigin ni ala kumakan ye k'a d'a ma misiri min kɔnɔ, a ye kerecɛnw reçoit o misiri kɔnɔ. wula sera, lazara selilen kɔ, kerecɛn ninnu y'a ɲini k'u bi bɔ, kira k'u ma k'u bi taa min, u k'u bɛna seli. kira ko i ye seli yɔrɔ dɔ ye, a ye seli n ka misiri kɔnɔ. a ye silamɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka, karamɔgɔ o karamɔgɔ b'a yɛrɛ kalama ko a ye kalan kɛ, a ye min kalan a y'a faamu. ɲɔgɔn sama tɛ nin kuma in na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Ningunye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyed Cherif Ousmane Madani Hayidara, ale ka dantigɛliw ye ani a taamaɲɛw bisimilalen stade Abdoulaye Makɔrɔ Sisoko la Kayikaw fɛ yen ka bɛn ni sibiri don novembre kalo tile 5 ye. Baaraw fɛnɛ bolodalen don cogo min na, o sibiri don 1 novembre kalo tile 5 suratiw mana dun, wajuli kɛnɛ belebele o kan ka sigi senkan dolati kɛnɛ kɔnɔ min bɛ ɲɛnamaya a Seyed Cherif Ousmane Madani Hayidara fɛ.
dugujɛ dimanche novembre kalo tile 6 sɔgɔmada yan b'a fɛ salle Massamaga kɔnɔ min ye conférence ye fana o baaraw n'u bi don ka walawalali kɛ silamaya kɔrɔlen kan silamaya kɔrɔlen min bɛ se ka kɛ sababu ye ka maanifin ka diɲɛ ɲɛ ni ka labana k'i ka lahara dilan ni sabali ani ɲɔgɔnganu diinɛ don o baaraw bɛɛ lajɛlen bi kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa minnu n'a mɛn silamaya ta k'a kɛ bamanciya wale ye o ye fɛn minnu jateminɛ o ni silamaya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hakilinaw minnu ni o bi kɛ sababu ye ka maaw bila la ni maa man ka tugu a hakilinaw nɔfɛ o n'a fɔ k'o perefere latigɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaw wulikajɔ minnu fɛnɛ bɛ ka kɛ bɛn ani basigi ni malidenw ka segin ɲɔgɔn ma da bɛna se o fɛnɛ ma conférence fɛnɛ kɛnɛ kan wa nin ko in kun n'a ɲɛɲɛ a bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bi bɔ ka jira aw la a kɛ kuma na a kɛ yɔrɔ la ani a kɛ cogo la directement fɛ Sherifla TV jabaranin kan jakulu min ni o bɛ farafina cɛncɛn kana jamanaw ka u k'a ma ko SILSA comité permanent inter-état de lutte contre la sécheresse au Sahel olu ka ministriw ka u ka lajɛ balale o baaraw n'u donna an ka jamana faaba kɔnɔ Bamakɔ ni o ye conseil extraordinaire ye a dabɔkun ye fɛn minnu ye jamana 13 minnu bɛ yen ni olu kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn in kɔnɔ degun min bɛ u ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ sababu la degun ninnu bɛ se ka ɲɛɲini ni k'u wuli ka bɔ jamana 13 ninnu ka cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara in min ni a n'u donna an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye ministriw ma SILSI kɔnɔ u ka se ka gɛlɛya ninnu caman ye nka lɛrɛ saba kelen kɔfɛ barakɔnɔ kuma na ni u k'a ma ko huis clos ministre min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma Kasimu Denɔ ale tun bɛ kɛnɛ ka Mali jamana tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔnkunbɛn in a kɛra sababu ye fɛn caman ka se ka faamu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mara yɛrɛ bɛna kɛ u fɛ cogo min jamana 13 ninnu kɔnɔ cɛncɛn kana jamana ninnu na ko bari sabu ka da kan ko gɛlɛyaba bɛ jamana ninnu kɔnɔ bi ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ko kuma na n'a ma ɲa k'a fɔ ɲɔgɔnkunbɛnba dɔ bɛna kɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ don nataw la Marɔku dugu la min bɛ wele ko Marrakech waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kun ka COP 22 k'a lajɛ jamana ninnu kɔnɔ fɛn minnu ni olu ni ba bɛ se ka don olu la ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma jɛ ka kɛ ka taa ni o ye ɲɔgɔn fɛ ka taa ɲɛɲinini kɛ o ko la Marɔku jamana kɔnɔ ko o ye laɲini de ye jamana 13 minnu bɛ SILSI kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u bilama a ɲɛmaaya o bɛ maa min bolo an yɛrɛw ka jamana ɲɛmaa don Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ministre min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma maître Mamadu Ismaila Konate a ye taama dɔw kɛ ka bila fangabonda dɔw la fangabonda minnu ni ani olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cour constitutionnelle ani jamana sanfɛ kiiribulonba cour suprême taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a lajɛ hali bi jamana ɲɛmaayaso ani fangabonda ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnya a bɛ se ka kɔrɔ don cogo min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka kɛ hakɛ o jamana ye maître Mamadu Ismaila Konate kuma min na ni a sera cour suprême na ani a ma ɲɛmaw kumanen kɔfɛ degun minnu bɛ u ka a ye a degun caman sidɔn a bɔlen kɔfɛ yen fana ni ka taa cour constitutionnelle la yen fana a ye yen degun caman fɛnɛ sidɔn u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min ka di olu ye nin n'a ɲɔgɔnna bɔɲɛ a ka sɛmɛndiya u ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ a kana kɔtigɛ a bɛ kɛ sababu ye u ka se ka ɲɔgɔn lahalaw dɔn min bɛ se k'a to u bɛ se ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛyaw bɛ fɛ minnu fɛ sariya ko ta fanw fɛ ani kiiri ko ta fanw fɛ ka olu wuli cogo ɲini ko ni a tora ka kɛ ko dume kɛra a ka bɛɛ a ka ca la hakɛ min ni o bɛ ka ɲini jamana kɔnɔ ko o ka se ka jɔ a y'a ko o na sabati an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Alizeri jamana ka san caman san kunbɛn o sɔrɔla yɛrɛma hɔrɔnya la o de kosɔn u ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale fana ye o ɲɛnamaya Dawudabugu sirafara la Alizerikaw ka lasigidenso la Mali ma ɲɛmaa caman kun bɛ a kɛnɛ kan ani Alizeri teri jamana lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu fana kun bɛ a kɛnɛ kan Alizerikaw ka lasigiden ni o ye Bouhalema Chebihi a ye kɔrɔfɔta ni k'a jira k'a fɔ san 1954 novembre kalo tile gale don gɛrɛgɛrɛnnen don min donnen don Alizeri tarikuw la bali kelen ni kuma jara ale da a b'a fɔ min donna maanifinya yɛrɛ tarikuw la barisabu ka d'a kan o san 1954 novembre kalo tile gale in don de Alizeri ka denw ye wuli ka jɔw kɛ u k'a ma ko révolution o révolution kun haminanko ye fɛn min ye ka lajɛ baaraw ka se ka kɛ Alizeri jamana fɛ yiriwa nasiraw kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye yɛlɛmaw ye ka se k'olu don Alizeri ka denw ka cogoyaw la u bɛ se k'u yɛrɛ ye minɛn wɛrɛlen kɔnɔ cogo min a y'a ko nin laɲini ninnu caman ma bɛ se k'a fɔ a baaraw kɛra wa nɔba bɔra bibi in na n'i ye Alizeri jamana lajɛ diɲɛ seleke naani binna k'u kan k'i b'a ye k'a fɔ
u yɛru u bɛ se k'a fɔ ko u ka mina fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ fɛrɛn bɛ u ye bɔli la. O kumana Algérie ka u ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ, a ko Algérie ka san 1954 novembre kalo tile gale révolution min ni a ye a kɛ ko a b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, ko a da tɛ se ka maga a la fiyewu n'a da ma se jamanaw mɔ, jamanaw minnu ni a cɛw ni a musow olu de fɛnɛ ye u dɛmɛ u ka révolution na, ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali jamana min ni ale filɛ nin ye o kɔnɔ, ko Mali jamana o doni kama san 1954 novembre kalo tile gale Mali jamana de kɛra jamana ye Algérie ni worodugu yanfan cɛ wale kelen a ya Algérie ni bani cɛ barisabu ka da kan an sigin bɛ de bani baba Gagnaka ani a ya worodugu, ko o worodugu yanfan in fɛ ko jamana min bɛ wele ko Mali o de fɛnɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la olu ni nazaraw ni ɲɔgɔn cɛ ni a kamina u bolo u bi kɔsegin bɛlɛ boloda ka segin ka na yɔrɔ min ko de ye Mali ye olu dɛmɛ kosɛbɛ. Ko kuma na ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ Algérie ye jamana de ye jamana min tɛ ɲinɛ fiyewu a dɛmɛbaa kɔ, janko a dɛmɛbaa min y'a dɛmɛ degu kɔnɔ tuma min na ni cogo tɛ bolo, ko wa ko Algérie jamana tɛ ɲinɛ o teri masina kɔ fiyewu, ko barisabu ka da kan ko teri masina de ye teriya dɔ de n'u don ni bɛɛ lajɛlen sigin bɛ o sumana bi ni o ye Mali jamana ye. An ka minisiri min kun bɛ kɛnɛ ka an dɔgɔla Ablaye Diop ni a ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma, ale y'a jira k'a fɔ bi na fɛn min kɔni bɛ ni o jɔ bɛ Maliden bɛɛ lajɛlen hakili fɛ o ye kɛnɛba min sigira sen kan Algérie ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ, ko forum économique min bɛna sɔrɔ siraw yiriwa an ni ɲɔgɔn cɛ. A sababu la baara caman na kɛ o dɔw na kɛ yɔrɔw jɔli ani siraw daliw ye, ko fan filaw bɛɛ lajɛlen na bɔ a nɔmɔ, ko fɛn do ko fɛn min ni a bi hali bi an ka balimaya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ. Fanga ɲinijakulu min wele ko Alliance pour la République APR olu ye u ka yɛrɛmangutu baaraw nu do ka bɛn ni mairisigi kalata baaraw ye campagne. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ APR ye a ma ɲɛmaw u haminanko de ye bi ka lajɛ communal min la nin ye senna ni o ye mairisigi kalataw ye ka se ka conseiller 2000 ɲɔgɔn na sɔrɔ, o de ye u ka hakilinaw ye wa u taara baara in nu do yɔrɔ min na o ye sigida 3nan ye Bamakɔ district la ni o ye commune 3 ye. An yɛrɛ ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Marietou Diallo ani Seydou Ɲare olu ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ o filɛ nin. Fanga ɲini jɛkulutɔ min bɛ an ka Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance pour la République APR u ye Bamako sigida 3nan de sugandi n'o ye commune 3 ye ka se k'u ka campagne électorale nun bɔ. Ka laɲini de ye ka se ka conseiller 2000 ɲini minnu bɛ se ka baara ɲɛnama kɛ mairie kɔnɔ. Sariya min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sinsinnen don musow ka fanga sɔrɔ ma n'a bɛ fɔ a ma ko quota, APR ye fanga ɲini jɛkulu ye min sinsinnen don kan kosɛbɛ. U ka nin campagne électorale nun bɔ la musow y'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ barisabu ka d'a kan muso fila y'u ka tête de liste ye. Aw bɔra k'an kunbɛn BN ni candidat a diyara n ye a bɛnna an ma. Président n'a ka jama ka foli b'aw ye dan tɛ foli min na. An b'a ɲini aw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow aw cɛsirilen bɛ cogo min na aw ka dɔ fara kan aw ka bɔ aw ka vote don pour que an ka mairie musoman caman sɔrɔ ka tɛmɛ cɛman kan. An b'o de ɲini aw fɛ. Fanga ɲini jɛkulu in ye commune 3 sugandi n'o ye Bamako sigida 3nan ye k'u ka campagne koromo kari barisa u ka cɛbɔw ka fɔ la i bɛ se k'i to commune 3 de kɔnɔ ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ. Elhadji Umar Ibrahim Touré ka fɔ la n'o ye APR président ye ale nisɔndiyalen ba do bi barisa ni maire sigi kalafili in de kɔnɔ u bɛna yira k'a fɔ APR ye parti belebeleba de ye. An bɛ mun ɲini ka conseiller caman sɔrɔ. Mais a ka n'u kɛ conseiller dɔrɔn an bɛ mun ɲini o ye conseiller min bɛ se ka baara kɛ ni population ye, conseiller min bɛ population ka hami dɔn. Donc an ye liste caman kɛ an bɛ Mali bɛɛ la mais an ka liste ninnu bɛɛ a ye mɔgɔ ɲuman de sugandi parce que an ko an tɛ se ka liste kɛ comme ça an bɛ liste kɛ ka mɔgɔ ɲuman ta min bɛ se ka réellement jamana nafa. Donc an bɛ campagne daminɛ su in na n'Ala sɔnna an hakili la yanni le 20 an bɛ se ka fɛn caman fɔ k'a yira mɔgɔ la ka an bɛ jamana fɛ population na an bɛ min ɲini population ka hɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ Mali bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. O ko fana k'a fɔ appel militant ye u ka wuli u k'u cɛsiri parce que élection min bɛ na an b'a fɛ k'a yira bɛɛ la ka an tɛ parti fitinin ye. APR hakilina ye balimaya baara ani damakɛɲɛni
a jamakulu bɛɛ lajɛlen cɛsirilen no walasa u ka cɛbɔw ka se ka se sɔrɔ ni maire kalafili na. A campagne électorale ninnu bɔtɔ kɛra ɲɛnajɛ belebeleba ye min hokumu kɔnɔ u ka wele sera an ka Mali seko ni a dɔnko tigilamɔgɔw ma. Sigida Galela ni o ye commune 1 ye maa minnu bɛ ni dali masa ye olu gɛrɛsigɛ kɛ lojura ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fédération locale des associations des personnes handicapées de la commune 1 tile kelen kalansen dɔ sigira senga u ye min bɛ se ka to u bɛ se ka bolola baara dɔ ɲɛ sɔrɔ k'u bolo yɛlɛmani a ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wusulan la a bɛna kɛ sababu ye ni ka u ka maaya sabati baara in sera ka dangɛnɛmaya ni baara bolodalen dɔ de ka hakilina ye ko projet min ma ko projet Nos Vies en Partage a wari a musaka o bɔra jɛkulu min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛda dunan dɔ don an ka jamana kɔnɔ min ye sanuko dala an fɛ Arangol la a yirala k'a fɔ an balakaw minnu ni olu ye maa lojuratɔw ye olu degera wusula in dilacogo la ni ka labana ka sefa wari dalasi batan data k'o di o ma o ka kɛ jagokun ye wali kelen manakun ye u bolo ka se ka baara in daminɛ an yɛrɛw ka maa minnu ni olu tun bɛ a kɛnɛ kan Sanba Tarawele a ye fɛn minnu sɔrɔ filɛ. Formation in nana a natuma la an muso lujuratɔw k'an degi wusulan dilan na an ka se ka dɔ k'an yɛrɛ k'an jɔ denbaya la k'an jɔ n'an yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ an yɛrɛ k'an ka ɲɛtaa sabati. Donc an ye formation organisé musow de tɔgɔ la muso lujuratɔw tɔgɔ la muso lujuratɔ minnu bɛ yen ni u ma se ka taa u ma kalanjan kɛ caman fɛnɛ bɛ yen lujura yɛrɛ kama u ma se ka baara degi donc ni formation in dabɔra k'u degi wusulan dilan de la wusulan dilan walasa u ka se ka baara k'u yɛrɛ ye u ka se ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ u kana siri mɔgɔ la u n'u danbe ka to parce que ni mɔgɔ ni fɛn t'i bolo fɛn caman bɛ diɲɛ na o b'i jɛ. Donc formation in nafa ye walasa muso ninnu ka nafa sɔrɔ u ka se ka fɛn k'u yɛrɛ bon nafa beleba yɛrɛ min bɛ formation in na fɛnɛ o y'a ye u bɛna tɔnɔ min sɔrɔ a la parce que ni formation in banna jago ko bɛna di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ye formation in kɛ 1000 hakɛ bɛna d'u ma u ka se ka continuer ka baara kɛ n'o ye parce que n'i ye mɔgɔ former k'a bila ten n'i ma manakun d'a ma a ye dɔnniya min sɔrɔ a bɛ tila a la mais n'i ye manakun d'a ma non seulement a ye dɔnniya min sɔrɔ a bɛ se k'a kɛ wa a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'a ye ni Ala sɔnn'a ma o de y'a to a ye formation in organisé muso lujuratɔ minnu bɛ commune 1 na olu ka formation de don. Hakilila mun y'anw bila ka nin ko sigi sen kan kun ka d'an ye d'abord ka kɛ kabini kuma jan mais comme projet ko do financement ko do alhamdulillah ye nin sɔrɔ bon hakilila mun y'anw bila k'an ka muso kɛ u ka se k'u ta u yɛrɛ ta c'est-à-dire lujuratɔ muso mɔgɔ b'a fɔ a bɛ dɛmɛ caman sɔrɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔ de b'u dɛmɛ mɔgɔ de mais k'i yɛrɛ ta o de ɲɔgɔn tɛ o de b'i ka adamadenya o de y'i ka danbe o de b'i ka adamadenya sinsin donc hakilila mun y'an sɔrɔ ka nin kɛ an ka lujuratɔ muso a bɛɛ tɛ dɛ mais comme dɔɔni dɔɔni don u ka se ka min sɔrɔ u k'u yɛrɛ ta pour que u ka se ka musaka dama damani dɔ bɛ yen denbaya ka musaka u ka se k'o jɔ n'u yɛrɛ ye denbaya kɔnɔ. Formation a kɛra ka se ka mɔgɔw lafaamuya baara kɛcogo ana i ka se k'a faamuya formation yɛrɛ kun y'o ye n'a kɛra an ka se ka baara kɛ an yɛrɛ ye ka se ka an yɛrɛ nafa parce que fɔlɔ la handicapés tun tɛ bɔ kɛnɛ ma mais sisan an bɛ Ala fo an sera ka bɔ fo mɔgɔw bɛ na an ɲininka an sigiyɔrɔw la an haminakow la mɔgɔw b'an wele k'an dege baaraw la formation yɛrɛ kun y'o ye n'i formera i ka se ka don i kun na n'a donna i kun na i ka se k'a faamuya n'i y'a faamuya i k'a k'i yɛrɛ ye i bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya min na. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Front Populaire Ivoirien FPI Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu jamana ɲɛmaa kɔrɔ maa min kun ye a dankɔrɔba ye don tɛmɛnenw na ni a yɛrɛ tun bɛ wasabulon kɔnɔ wasabulon ɲɛmaaya la Mamadu Kulubali ni wasadensigi kalataw la a ma se ka ɲɛ sɔrɔ wali kelen kalata kɔfɛ mankanw senfɛ Gbagbo ani Alassane ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɔra FPI la ka taa tɔgɔla fanga ɲini jɛkulu sigi ko leader a bɛ fanga sinamatɔnya fanfɛ bi ale welela kiri ɲɛmaa dɔw fɛ juma tɛmɛnen ani maa wɛrɛ min fɛnɛ welela o ye Laurent Gbagbo yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɔrɔba dɔ fɛnɛ ye ko Abdramane Sangare min fɛnɛ ni Pascal Afingue san fɛnɛ ti ɲɔgɔn kan fɔ FPI kɔnɔ wele kun ye fɛn min ye kiri ɲɛmaa fɛ ka lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ barisabu ka da ka don min na forobakalata bi kɛ référendum mɔgɔw k'u dɔngɔ ta awɔ ni ayi ni ɲɔgɔn cɛ jamana sariya sunba kura ka na i n'a fɔ jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara y'a laɲini cogo min na a don u ma dan bani dama mɔ ka taa wete
u labana ka maaw senkɔrɔla ɲagasa ni wulikajɔw ni nisɔngoya kɛnɛw sigiliw ye senga joginniw kɛra a la yɛrɛ o kumana kun min ye u bila u la ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ baara kun ye o ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Mamadu Kulubali ye ani Abdramana Sangare lɛrɛ damadɔ u labana ka labila nka kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ kuma min na ni wulikajɔ kɛra ka minisiriso sɛgɛrɛ ka se ka ɲininkali kɛ minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma u mina kun ye fɛn min ye walikɛlen weleko kun ye fɛn min ye minisiriso ma se ka sɔrɔ ka kunnafoni kɔni di kunnafonidilaw ma barisabu ka da o y'a sɔrɔ su kɔni janbara Benin jamana kɔnɔ waritigiba min bɛ yen ni u k'a ma ko Sébastien Ajavon dɔw ko sɛ masakɛ ka sababu kɛ sɛjuraya la a ye nafoloba sɔrɔ ale kɔni min ye sɛko ta fa kɔni ye ka bɔ n'a ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ni ka na ni a ye kodɔnnu dangandaw la conteneurs kɔnɔ o ɲɔɲɛ bɛ a bolo kosɛbɛ Juafuranjɛ jan tɛmɛnen ale kun welela bɔgɔ jeninen kan k'a fɔ a ka conteneur kɔnɔ ko drogue yera kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya drogue min bɛ wele ko cocaïne kilo 18 ɲɔgɔn na min musaka bi taa se a ya wari caman ma dɔw ko sefa wari miliyari kɔnɔntɔn dɔw ko ka to bɔ ko 200 a kɔni juma don sariya ye fɛn min fɔ ka fɔ ni mɛnɛna k'i lasago garde à vue yani i ka kiiri ko ka ɲɛnabɔ a y'a ko tile 8 don i da y'o ye a tun tɛ se ka tɛmɛ juma kan o de kosɔn a taara jɔ kiiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ juma don a kɔni i jɔyɔrɔ kelen la kabini a minɛ don k'a fɔ ale tɛ dɔrɔgu ko kala mɔ ale furadama ma deli ka dɔrɔgu jago kɛ wa nin bɛn min la nin ye janba de don jɛnw ye janba in kɛ ka ɲɛsin a ma ni jan don diɲɛ y'a da ɲɛ a ma sɔn ka maa ko nin tɔgɔ fɔ a la a labana ka labila bibi in na a ye fiɲɛ sɔrɔ Abdel Jalal Ben Salem Tunisikaw ka minisiri don min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ma ale ye i da maga kɔrɔfɔ da la min ma bɛn Tunisie ma ɲɛmɔgɔw ma a ka dantigɛliw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ Saudiya jamana sinsin bɛ diinɛ taabolo min kan u k'a ma ko wahabisme k'u k'a dɔn k'a fɔ diinɛ taabolo don min ni a bi kɛ sababu ye ka bamajiya yɛrɛ de kolokolo a ye dantigɛli in kɛ yɔrɔ min na u ye Tunisie wasabilo kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu ye commission des droits de liberté wasadenw ye kɔrɔfɔ ye min ni a y'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ale b'a ɲini Saudiya jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛ u ka yɛlɛma don u ka kalansow ka taabolow la ko barisabu ka d'a kan ko taabolo min bɛ u bolo ko wahabisme ko n'i ye bamajiya yɛrɛ lasulu lajɛ k'a lasulu ta yɔrɔ ye o yɔrɔ in de ye ko kuma na ko o n'a ɲɔgɔnna lɔgɔli tɛ se ka foyi dilan ka bila hadamadenya ɲɛ ni bamajiya tɛ kɔrɔfɔ in fɔlen kunnafonidilaw y'a ta ni ka jɛnsɛ a kɛra sababu ye ka Tunisie ma ɲɛmaw degun kosɛbɛ ka sababu kɛ cakɛɲɔgɔnya minnu kan ka sɔrɔ Tunisie jamana ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye minisiri ɲɛma Tunisie kɔnɔ Youssef Chahed ale kɔni sina ka Abdel Jalil Ben Salem ka fu siri a ka minisiriya la o yɔrɔ bɛɛ ka jira k'a fɔ jalaki min bɛ bi a ka o ye cakɛɲɔgɔnya min bɛ jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko diplomasi ko a ye dankari o la u sina k'a ka minisiriya ta k'a kalifa maa wɛrɛ la kiiri ko minisiri yanni maa kura ka sɔrɔ ka bila a ka minisiriso kɔnɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ sibirido novembre kalo tile 5 jamana ɲɛmɔgɔw kun ye a jira k'a fɔ jɛntikɛ ni a ye maa si ka bɔ k'i bi wuli ka taama kɛ faaba kɔnɔ ni o ye Kinshasa ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nka fanga sinamatɔw kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni n'u ta in kɛ barisabu ka d'a kan u bɛ ka kɛ kun min kama bɛnkanbanga de bɛ olu yamaru u ka kɛ adamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ɲɛbosulen ɲɛna ko jamana ɲɛma Joseph Kabila ye a lajɛ k'a ka manda k'a lajɛ k'a torin ka taa ɲɛfɛ a barata kun bɛ ba ɲinan za kɔnɔ o kuma na olu b'o nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ko in kɔni kɛra kabini sɔgɔmada yanfan kɔni fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 sanga 15 kɔni o y'a sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw kɔni gɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ Kinshasa aya min ye nɛgɛ ɲɛ 11 ye tabilala forobamugu la u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw kunkolow sɔgɔra nka bibi in kɔni na jamana ɲɛma Joseph Kabila kɔni ani a ka fanga u kɔni gɛn bɛ ka lajɛ cogo bɛɛ la kalata tɛ se ka kɛ ɲinɛ o kuma na a ka tori a y'a fɔ san 2018 jamana ɲɛma Joseph Kabila yɛrɛ fɛnɛ bɛ to fanga na k'o waati makɔnɔ babolo de bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an y'o babolo in tigɛ an bɛ don Brazzaville Kongokaw fɛ yen nɔ Denis Sassou Nguesso a ka fanga ɲini jɛkulu masurunamatɔnw denmisɛnnin dɔw olu ye nisɔngoya taama dɔ kɛ ka jira diɲɛ seleke naani setigi jamanaw na min bɛ se k'a to u ka dɔn k'a fɔ u ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ka ko man bɔ olu ma bilen baara in kɛra alamisa don novembre kalo tile 3 denmisɛnnin dɔ ninnu u ye taama kɛ ni ka taa gafe dɔ di minisiri ma minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma Congo Brazzaville kaw fɛ yen denmisɛnnin jɛkulu fila minnu don Front Patriotique ani Mouvement Réveil olu bɛɛ lajɛlen bɛ Denis Sassou Nguesso ka fa de fɛ o y'a jira k'a fɔ olu kɔni dɛjɛ ni Cour pénale
international ka ko ye o kuma na ku yɛrɛ ta ka bɔ cour pénal international la mo be ku yɛrɛ ɲininka Afrique du Sud ani ayiwa Gambi ka taa se Burundi ma olu tɛmɛnen kɔfɛ Congo Brazzaville fɛnɛ bɛna fara u ka wa nka kuma min na ni denmisɛnnin ninnu kɔni n sera ministre ma min ɲɛsinbɛ Keyiko ma Pierre Mabiala a ye denmisɛnninw ka kɔrɔfɔ minɛ gafe min n'u y'o di a ma a sɛbɛn bɛ o ka ko plaidoyer pour le retrait du Congo de la CPI o tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka to Congo bɛ se k'i yɛrɛ ta ka bɔ CPI la ministre Mabiala kuma min na ni kunnafonidilaw gɛrɛla la k'a ɲininka hakilinata ye fɛn jumɛn ye nin ko in na a y'a jira k'a fɔ Congo jamana ye Congo jamana de ye o kumana u ka makɔnɔni kɛ ni fɛn min bɔra la don nataw la n'o mɛn nka ko denmisɛnninw mɔ ni Ala sɔnna ma a n'a ko in zɛnzɛn ka se jamana ɲɛmaa mɔ walasa o bɛ se k'i dantigɛ a ko kun kan IDC ani Furukada o ye fanga sinamatɔ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu 2 ye o ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ nin kɔni ye jamana ɲɛmaaw ka ko labɛnnen de ye barisabu ka d'a kan u ye denmisɛnninw gɛn ka bila u ɲɛ de ko u b'a fɛ u ye tiɲɛnibaw ni falibaw minnu kɛ san caman fanga kɔnɔ don nataw la u kana wele bɔgɔ jeninen ka ko in kun y'o de Ameriki jamana kɔnɔ Wikileaks Julian Assange Australie jamana den min ni subahana manji dɔ man kana don n'a bilama yɛrɛ siran bɛ Ameriki ɲɛ ka taa bisimila minɛ Londres faaba la lasigidenso dɔ kɔnɔ ni o ye Équateur lasigidenso ye a b'i to ye k'a ka baaraw kɛ ka bɛn ni Amerikikaw ka jamana kuntigisigi kalata ɲɛkɔrɔla yɛrɛ ye a tɔ ye tile 5 ye hali bi a bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka jira k'a fɔ Hillary Clinton min ni Barack Obama ka fanga ɲini jakulu ma don n'a bilama bɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni u ka fanga ɲini jakulu ye ko o n'a ɲɔgɔnna ma jɛlen dɛ ko barisabu ka d'a kan k'a tun bɛ badakiw minnu ci ko courriel jamana kunkanko ko dɔ sera ka sɔrɔ fɛ min kɔnɔ aya ale bɛ se ka sɛmɛndiya k'a fɔ Muammar Gaddafi fali Libi Hillary Clinton gɛn kun bɛ k'o de ta ni ka o kɛ a ka jamana ɲɛmaaya ɲini k'a ye ni o ye bi ye a yɛrɛ bolo n'a sera ka Muammar Gaddafi fa ko Libi tira bɛ aya ko a n'a kɛ jamana ɲɛmaa ye bi ko laɲini kun y'o de ye a y'a yɛrɛ a ka kɔrɔfɔw la fana k'a fɔ don min na Muammar Gaddafi kɛlɛ bɛ wuli Ameriki jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Hillary Clinton ko jamana ɲɛmaa Barack Obama fɛ ko kun tɛ nka o don Hillary Clinton de kun y'a ka ministre ye ministre min ɲɛsinnen kun don jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛ ɲɛnabɔw ma a labanna ka jira k'a fɔ Hillary Clinton a ye wuli ka jɔ kɛ aya a ka maa min ni o fɛnɛ kun ye Barack Obama ka kɔrɔsigi ye conseil ye présidence la Maison Blanche la ni u ko a yɛrɛ ma ko John Podesta ni o bilama bɛ ale yɛrɛ de ka directeur de campagne la ko a ye nɛgɛjuruku bɛ dɔw b'a n'o ni ɲɔgɔn cɛ ko kan wara da Qatar jamana ni Saudiya jamana na o kumana min ye État islamique bamanji jɛkulu ye a mago jɔ mɛ maramafɛn minnu na ka se ka ka baaraw nɔgɔya a bolo ko bɛɛ lajɛlen ka jɔ olu ye ni jamana filaw fɛ ko kumana ko Fondation Clinton ni o ye Clinton nakaw ka jɛkulu min ni a bɛ diɲɛ ɲɛfɛ bi ko a bɛ maaya dɛmɛ ko nafolo bɛ bɔ yɔrɔ min na k'a kɛ ka Fondation in dɛmɛ ko nafolo kelen de bɛ laban ka État islamique fɛnɛ dɛmɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni walawala nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛba don Hillary Clinton ka campagne tɔ la yanni kalata don cɛ barisabu ka d'a kan Ameriki ka den yɛrɛ fanba tɛ ka se k'i dɔngɔ ta filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Donald Trump ani Hillary Clinton ye o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ɲi ka wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ yen n'a ɲɛmadanko mɛn ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ an bɛ a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka ɲɛmadali a n'a ka matarafali la lɛseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma